K'aw fo aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ aw minnu ye maliden ye aw minnu ye malidenw fana kanu k'u kɛ aw furu ɲɔgɔn ye aw minnu ye maliden ye walima aw minnu ye maliden kanu k'a kɛ aw taama ɲɔgɔn ye teriya la sigiɲɔgɔnya la baara ɲɔgɔnya la an jɛɲɔgɔnw an teri jamana bɛ o la du bɛ o la ani ka taa se baara ɲɔgɔnya ma anw bɛ foli sama ka se aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma maaya tɛ kɛ a suguya kelen na fo maaya ka ɲagami fɛn yɛrɛ la yaasa i bɛ maa sɛbɛ dɔ ka bɔ maalankolon cɛ la ne y'o de fɔ n ko fɛn sɛbɛ ye diɲɛ kɔnɔ fɛn sɛbɛ tɛ fɛn min bɔ o de ye ala ka alaya ye o de y'a tɔ ala sɔnna a ka masaya kɔnɔ ka fɛnw suguyaw caya u sufaw u ka ɲaami ɲɔgɔn na o kɔnɔna na ala ko ale b'a ka alaya jidilen de bɔ o kɔnɔ o de y'a tɔ a ye fɛn o fɛn da diɲɛ kɔnɔ misaliya hakilina nasira la e k'a lajɛ a bɛɛ ye fɛn ɲagaminenw de ye nka fɛn ɲagaminen kɔfɛ fɛn sɛbɛ de bɛ bɔ o kɔnɔ n bɛ misaliya damadɔ di aw ma cɛ ni muso ka furu o de bɛ kɛ sababu ye ka denw ka se ka olu ɲuman di an ma hadamadenya yɛrɛ lajɛ maaninfin yɛrɛ sigicogo lajɛ an taamacogo lajɛ anw dilan bɛ cogo di buw kolow zɛmɛw jolisiraw ani ka taa se fasasiraw ma ninnu de bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔ bɛ lamaga dɔ tɛ lamaga senw bolow dɔ bɛ kuma da dɔ bɛ fiɲɛ minɛ k'a bila nu dɔw yɛrɛ bɛ mɛnni kɛ dɔ bɛ yeli kɛ ɲɛ nin bɛɛ lajɛlen ka mission u ka kɛtaw olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a wele ko maaya ko l'humanité ko hadamadenya maaninfinya o maaninfinya sira o sira kɛcogo o kɛcogo i b'a jateminɛ k'a fɔ fɛn dɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan minnu tɛ kelen ye e yɛrɛ k'a lajɛ an bɛ bɔ an ka so ni bolifɛn minnu ye k'an ka baara yɔrɔw sɔrɔ a kɛra moto ye wo a kɛra mobili ye wo tɛrɛ avion bateau e k'a lajɛ u dilancogo lajɛ nɛgɛkurunw bɛ a la manajalanw b'a la sifonw b'a la ka taa se filijuruw ma nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲagami ɲɔgɔn na ka kɛ avion dakabana ye f'an bɛ taa wari don a la ka kɛ mobili dakabana ye f'i bɛ wari don a la k'a kɛ moto dakabana ye f'i bɛ nafolo don a la adamadenya bɛ tan de maa min ko a kelen da la o bɛ sa kelenya la o de y'a tɔ kodɔnnaw ko yiri kelennajɔ a tɛ barika foyi sɔrɔ a ka jiriya kɔnɔ fo yiri ni yiriraw ka mɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka wuli o de y'a tɔ tukɔrɔ yiri de fanga ka bon barisabu yiri min wulila tukɔrɔ fiɲɛ tɛ fɛrɛ o ma k'a b'a bolo kari a yiri kelennajɔ aw ka saheli kungo lajɛ tan i bɛ yiriba sɔrɔ yen wa barisabu fiɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen kari k'a bɛ wuli tɔ o tuma maa min k'i kɛ maaba ye k'i ka sɔn furu sira fɛ dɔw man ɲi i n'olu ka jɛ k'i ka sɔn balimaya sira fɛ dɔw man ɲi i ka maabaya bɛ bɔ o de kɔnɔ nka n'a fɔra k'a bɛɛ ɲɛna e yɛrɛ bɛ kɛ mun maa sugu ye ala b'a ka sugandili kɛ cogo di ni kafiriw kun ma da diɲɛ kɔnɔ silamɛya tun bɛ ji di wa o tuma na ni fɛn yɛrɛ kun ma da fo k'a da fɛn ni kelen ma yɛlɛma o fɛn in tun bɛ dɔn cogo di a ka kunkɔrɔbaya la a ka masayala tɔw cɛla o tuma yaasa i k'a dɔn k'i ka fini dɔ ka ɲi n ko k'a sɔrɔ kolonw fana b'i bolo so kɔnɔ o de y'a to n'i ye ɲuman in don min i b'i yanba nka n'a bɛɛ kɛra ɲuman ye e b'a dɔn cogo di k'i pari la aw bisimila sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn ko n k'olu lase aw ma anw bɛ yan don o don ka hakili la kunu tubabukan minɛw b'a fɔ ten ko éveiller les consciences ka hakiliw lawuli k'u jɔ n'an y'u lawuli k'u jɔ sa kibaruya minnu ka kan ka di aw ma an bɛ sɔrɔ k'olu fili ka taa aw b'olu kunbɛn ni hakili ɲuman ye k'u bisimila aw hakili la a n'aw dusukolo la a n'aw ka faamuyata la yarabi ala kan an n'aw bɛɛ sɔn dusukolo ɲuman ni faamuyaliko ɲuman na sɛbɛnnikɛlaw ye minnu sɛbɛn bi a ka ca nka kiriko kumaw fana b'a kɔnɔ barisa min bɛ tali kɛ Ben le cerveau an balimakɛ ka bɔ Kati n'a y'a sɔrɔ a kun dɔnmɛ yɛrɛwolo debu n k'a fɔ yɛrɛwolo hakaja o ɲɛma kundo hakaja Ben le cerveau Adama Jara an balima ka kiri baaraw olu jaabiw bɔra ka bi ten ŋami fo ka taa se anw yɛrɛw ka cɛkɔrɔba an balimakɛ an balimaw an cakɛɲɔgɔn ani hakaja an bilasiralibaga baara in kɔnɔ anw ye olu sɔrɔ a kɔnɔ Siyana Takiyo an balima fana ka kiri jaabiw olu bɔra ka bi ten ŋami sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ fɔ hakaja kuma ninnu na an balimaw o dɔrɔn tɛ jango min bɛ tali kɛ bi an balimaw hakaja a yiralen bɛ yanfolila o marabolo kɔnɔ a sifinnakaw kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka wele bila jamana faamaw ma ani sanubɔyɔrɔ minnu b'u ka dugu kɔnɔ ko yanni sibiri natɔ cɛ u k'u ka minɛnw n'u ka kosow cɛ ka b'u ka dugu kɔnɔ yanfolila n'o tɛ k'u na kiri ni kaya k'u n'a jɔ u la sɛbɛnnikɛla dɔw
olu ye dɔ sɛbɛ a la fo ka taa se an balimaw min bɛ tali kɛ sanubɔyɔrɔba dɔ fana bɛ yen olu b'a fɛ k'u ka sanubɔyɔrɔ k'a feere kumaba yɛrɛ fana ma min fana jɔkundama ka bon nka kuma ɲɔgɔnyaw kɔfɛ a b'i n'a fɔ bɛn ma kɛ ko la kosɛbɛ walima hakaja hakilinaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ ka da yɔrɔ dɔw kan sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛ u la n'aw sɔnna aw bɛ sigiyɔrɔ min na ka to yen ka to hakaja lamini na caman yɛrɛ bɛ n bolo bɛ minnu piripago ka fara ɲɔgɔn kan yanni waati in ka minɛ aw bisimila. an balimaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ani k'aw barikada don o don foli tɛ kojugu ye dɛ nka ala ka n'i ci ka maalankolo fo don o don n'o tɛ don dɔ n'i nana a b'i kunbɛn ni bolokuru ye bari sabu ale b'a fɔ k'ale sigilen b'a ka maalankolonya hakili na ka taa sira kolon min kan k'i bi k'ale fo ka da o laɲini kan kana n fɔ bilen dɛ a bɛ nin de f'i ye o tuma k'anw n'ale ko tɛ k'a ka yafa an ma ivoiriyɛnw ko ten ko a yako an balimaw teliyala nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye min n'a sɔrɔ hakaja anw y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ min bɛ tali kɛ hakaja u ko u b'a da jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kunungo min bɛ tali kɛ uti kalo tile 3 la siganama maa 7 kamalenkɔrɔ gojogo 7 an balimaw bolo dar'u ka ten ŋami an ka finitigiw fɛ min bɛ tali kɛ katikaw olu fɛ yen nɔ nin kɔni ye maa caman dabali ban kunnafoni in sɔrɔlen kɔfɛ diɲɛ kunnafoni sentelima sɔrɔ yɔrɔ sanfɛ réseaux sociaux olu ye kuma in sɔrɔ an balimaw ka bɔ ɲɛfɔli minnu yɔrɔ la n'olu ma ɲɔgɔn sɔsɔ kunnafoni hali n'a sɔrɔ a bɛɛ ma dafa fɔlɔ nka sentelima na u bɛ se ka kumaba minnu fɔ an ye u ka kunnafoni hakaja sentelimaw na o de ye nin ye kamalenkɔrɔ kɔni gojogo maa 7 siga kɔni t'a la tɛgɛ dara olu ka kunungo ŋami kati hakaja an balimaw a taa ni ka segin siraba kan an balimaw nin wulikajɔ in kɛra cogo di dɛ finitigilakaw kɔni sɔɔni de ka jan kɔsa laban in kɔnɔ u bi kɔlɔsili kɛ u bi jateminɛ kɛ an bɛ moto ni mobili sanfɛ waati min n'an b'a la ka hakaja a dasi siraba kan olu jɔn bɛ woni kɔnɔ u bi k'an bɛɛ ɲɛda lajɛ n'i ye siganama ye n'i ye maa kolon ye u b'o dɔn o de kɛra sababu ye kunungo kamalenkɔrɔ gojogo maa 7 olu kun don filɛ sotarama dɔ kɔnɔ subahanallahi u bɛna sotarama ko fana mangoya wa an balimaw hakaja nin kamalenkɔrɔ gojogo maa 7 bɛ sotarama dɔ kɔnɔ min n'a sɔrɔ sotarama in yɛrɛ an balimaw hakaja a ja bɛ sɛbɛnni kɛ sɛbɛn in kan hakaja nouvelle horizon sotarama in hakaja nin cɛ 3 de kun bɛ a kɔnɔ a na kɛ siga kɔni kɛlen kɔfɛ u la sa finitigiw tɛ suba ye nka u bɛ maaw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na u sera ka nin cɛ 3 lajɔ an balimaw hakaja ɲininkaliw ani hakilinaw kɔfɛ a dɔnna k'a fɔ tigitigi taa yɔrɔ jɔlen yɛrɛ ma sɔrɔ an balimaw kuma minnu bɛ ninnu da kuma jɔlenw tɛ wa karatumaw yɛrɛ siga kɛn bɛ u la n y'a ka ja banbanciw ni olu yɛrɛ tɛ n y'a fɔ siga de kɛn bɛ u la n bɛ segin a kan an balimaw sɛbɛnnikɛlaw y'a sɛbɛn ten ko siga de kɛn bɛ u la siga min kɛn bɛ u la sa yɛlɛma u ka bɔ siga minɛ kɔnɔ ni maa jɛlenw don walima maa nɔgɔlenw don an balimaw o ko bɛ se ka dɔn cogo min sɛgɛsɛgɛli ni ankɛtiw kɔni dayɛlɛla ka ɲɛsin nin cɛ 3 ma ani ka ɲɛsin u kun nana kun jumɛn na ani u ye mobili in yɛrɛ sɔrɔ cogo di kunnafoni jɔnjɔn foyi kelen kɔni sɔrɔ tɛ ninnu lahala kan walima u kun bɛ taa yɔrɔ min walima mobili yɛrɛ min b'u bolo o sɔrɔla sira min fɛ o la sɛgɛsɛgɛli kɔni na to dayɛlɛli ye o de y'a tɔ kiiritigɛlaw ani sariyatigiw ko in bɛ to olu tɛgɛ kɔnɔ don nataw la min mana sɔrɔ o bɛ da an tɛgɛ kɔnɔ nka min kɔni jɛlen don an balimaw min bɛ tali kɛ nin t'a hakaja a siɲɛ fɔlɔ ye maa 16 n'i y'a fara ɲɔgɔn kan kɔsa laban in kɔnɔ minnu minɛna sigana hokumu kɔnɔna na an balimaw a bɛ se o ma nin waati damadɔ in hakaja mali finitigiw u ye wulikajɔ kɛ hakaja minnu n'a sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko ankɛti sɛgɛsɛgɛli hokumu kɔnɔ an balimaw o de y'a tɔ a bɛ fɔ bi ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la taa ni ka segin kɛbaw anw minnu ye moto bolilaw mobili bolilaw hali senamatigiw maliden sɛbɛn bɛɛ nin kɔsa laban in kɔnɔ k'an k'an hakili to an yɛrɛ la barisabu kabi wulikajɔba min kɛra n'aw hakili b'a la an balimaw n'a bamanciya wale kɛra kabi avril kalo tɛmɛnen tile 2026 n'a kɛra sababu ye an balimaw anw na ɲinɛ don min kɔ barisabu an ka général belebeleba ye Sadio Kamara ala ma hinɛ na a n'a ka denbaya an balimaw hakaja ka taa se min bɛ tali kɛ an ka finitigi caman ni tora min na Sevare Kidali ani Gawo an balimaw hakaja u y'o gosili minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ
o kɛra sababu ye finitigiw ye caman fara hakaja u ka sendiri jala kan k'a jija kosɛbɛ o de y'a to kɔlɔsiliw ni jateminɛw kɔni an balimaw hakaja olu bi sen na wa an balimaw maa lasɔminen o ye suba ye k'an k'an janto an yɛrɛ la ni n'a ɲɔgɔnnaw n'an ye siganamaa ye n'a ye maa ye maa min n'a sɔrɔ a ye cogo ma aw ja dɛ finitigiw sigilen bɛ o de kama an k'an den ka b'u kɛrɛfɛ ka finitigiw ladɔnniya o bɛ kɛ sababu ye k'olu ka baara nɔgɔya u bolo o tuma u ko nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka nin da bɛɛ lajɛlen ye tulo kan ni kunnafoni yɛrɛ min bɔra nin na nin kɔfɛ nouvelle horizon ko a bɛ segin ka n'o jaabi di an ma kunnafoni n y'a fɔ bolo ɲɛfɔlɔ don sɔgɔmada in na nouvelle horizon an y'a sama ka bɔ ale kɔnɔ aw bonya b'a la. an balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten ko n'a bɛ fɛ dugu ka ɲɛ dugutigi kɔrɔ min tun bɛ dugutigiya la n'a bɛ kow boloda a kana to a bɛɛ ka fɔ a ye dɛ n'o tɛ ale tɛ dugu ɲɛlen fɛ tuguni koyi kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ an balimaw hakaja min bɛ tali kɛ suwadu bamako la bamako wuladani ale y'a sɛbɛn a ko an balimaw min bɛ tali kɛ maa caman na olu donna o don na Espagne a dugukolo kan nka an ka hakaja au conseil malien de l'extérieur an balimaw ni o bɛ tali kɛ malidenw olu ka lafisali kolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan Abibu Sila a n'a ka maaw tɔn ɲɛmaa de ye Abibu Sila ye ka fara minisiriso kan min n'a sɔrɔ a ɲɛsin bɛ malidenw hakaja minnu sigilen bɛ jamana yɔrɔ kɔnɔ minnu dan bɛ nafolo ɲini sira kan an balimaw hakaja olu ka baaraw lafasali ma u ye kunnafoni jɛnsɛn ɲɔgɔn fɛ o sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɔfɛ barisabu bamananw b'a fɔ ten den n'i bɛ jugu fɔlɔ ɲini a la den woloba de ye a yɛrɛ jugu fɔlɔ ye barisabu n'a ye kuma jugu mɛn dugu kɔnɔ maa faali ko hakaja kuma jugu wɛrɛ a b'a misaliya ko kɔri ne den tɛ nin ko in kɔnɔ an balimaw o kɛra sababu ye kuma min ye dugu minɛ tile fila laban in kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ maa hakaja a bɛ se maa 50,000 bɔɲanko subahanallahi o ye hadamaden ye sa dɛ an balimaw ka ca jamana caman kɔni maa yira a la Marɔku b'a la Senegali ka ca la Koniwari jamanadenw ka ca la a yira an balimaw ko minnu kɔni ye hakaja kwaji lahaw ta ye an balimaw i b'i jɔ ka min lajɛ n'a ni sanfara yɛrɛ bɛ taa nɔrɔ ɲɔgɔn na i ɲɛkɔrɔ i t'a danden subahanallahi ninnu de y'o kwaji in cɛtigɛ ka bɔ yan farafinna gun kan fo ka t'u yɛrɛ sɔrɔ fo Espagne gun kan nin ye cɛkisɛya ye nka baara in a tɛ taa kɔlɔlɔ kɔ a n'a kasaraw bɛ ɲɔgɔn na n'i bɔra i bɛ ala fo n'o tɛ an balimaw ɲɔgɔn na caman tora sira in kɔni kan a ka ja a taa ni ka segin sababuya la maa minnu bɔlen ye nin ye wa kuma mɛn k'a fɔ ko nin maa lahaw tɛ i n'a fɔ ja bɛ k'a fɔ cogo ja bɛ k'a yira cogo min an balimaw u carilen de bɛ an balimaw a ka ja nin kɛnɛ in kan i b'a fɔ lahara bɔlɔn nin kuma in kɔni n'i y'a mɛn jango kasara min b'a kɔnɔ i ɲɛ bɛ o de ye bɛɛ lajɛlen wulila sa ne den b'a kɔnɔ wa Mali den b'a kɔnɔ wa hakaja Burukina wulila kɔrɔ ne ka jamanadenw t'a kɔnɔ n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye jugu fɔlɔ y'i ba de ye koyi barisabu ni kuma jugu kɔni mɛnna dugu kɔnɔ dɔrɔn ale bɛ telefɔni ta k'i wele kɔri e tɛ nin ko in kɛ yɔrɔ la o tuma ale hakili bɛ se e de ma o de y'a tɔ Mali faama wulilen kɔfɛ n y'a fɔ au conseil malien de l'extérieur Habibu Sila n'a ka maaw u ye nin kuma mɛn wuli wagati min na u ye telefɔni ci boloda cɛden minnu bɛ a kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Espagne jamana kan olu y'u sen fa ka s'a kɛnɛ kan ka taa maaw lajɛ kɔri malidenw tɛ a la ko in kɔni u ye cɛkisɛya kɛ dɛ ala de y'u bɔ n'o tɛ ji kɔni jukɔrɔfɛn ka ca ni hakaja gelekanfɛn ye wɔ ninnu bɔra hakaja min ni ɲɔgɔn cɛ ka na ala de b'a kasara da dɔ an ka t'u lajɛ n'an ka maa bɛ u la au conseil malien de l'extérieur ko olu ye ciden minnu bila ka taa u bɛ ala tanu barisabu an balimaw maliden ma ye nin cɛla minnu n'a sɔrɔ olu yira hakaja nin ko in dekun cɛla walima hakaja nin ko in cɛla minnu fan b'a yira a la ka kɛ ni minisiriso yɛrɛ fana ka wuli ka jɔ ye u y'a jira k'a fɔ Senegalikaw Marɔku ani Koniwari jamanadenw k'olu de kun ka ca la o kumana minisiriso ko an balimaw hakaja k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka fara au conseil malien de l'extérieur kan nin ko in kɔni hakaja a kɛra jigisigi ye barisabu maliden caman bɛ yen minnu n'a sɔrɔ olu bɛ taa sira min fɛ e ko o ye nin ye wa olu caman bɛ bɔ Moritani fanfɛla in de fɛ an balimaw hakaja k'a sɔgɔ ka taa bɔ ni Kanada hakaja n k'a fɔ Kanari fanfɛlaw ye an balimaw ko olu b'a sɔgɔ o yɔrɔ fanfɛlaw de fɛ dɔw fana bɛ bɔ ni Alizeri fanfɛlaw ye k'a sɔgɔ cɛncɛn fuga kan ala ni kira an balimaw ninnu ye cɛkisɛw ye u bɛ bɔ sira minnu fɛ n'i y'a dɔw kɔlɔlɔ lajɛ au conseil malien de l'extérieur ko ani ka taa se minisiriso ma o tuma ko maliden caman bɛ olu bɛ bɔ o siraw de fɛ nka a ka ca ala fɛ
nin jamakulu bɔra sira min fɛ nin ye an balimaw k'an ka maa caman bɛ ko olu tɛ bɔ o sira fɛ nka u bɛ dugawu don kɛ maa 60 ani maa 70 k'o de tora nin jikanko in na hali n'a sɔrɔ maa ba 50 olu kɔni ni ɲɛnama sira ye ko 60 ni 70 olu kɔni ma se ka se kɛnɛ ka barisabu an balimaw ko ji kɛra olu ni kasara sababu ye sira la an bɛ dugawu k'u ye ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ sumaya kunnafoni suwadu Bamakɔ wulada a fɔ b'a kun ye ale de ye bi aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten ko musow ka sinaya kɛlɛ kɔni ye tiɲɛ ye nka i ba kɔni n'a sinamuso ma baarita daminɛ den sɛbɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ miiri de kɛ ko ne de ba ka dɔ in bɔ k'a bi wo kunnafoni lase sɛbɛ dɔ bɛ ne bolokɔrɔ min natɔ ye a tɔgɔ de ye ko Suwadu Bamakɔ wuladani sɔrɔ kuma kɔni ye nin ye nafolo kɔni tɛ mankan fɛ a kɛra sababu ye an balimaw min bɛ tali kɛ nafolo hakaja sanubɔ jɛkuluba dɔ bɛ anw fɛ yan n'a bɛ wele ko min bɛ tali kɛ Allied Gold olu ka jɛkulu sanni feere kun bɛna tɛmɛ hakaja u ni diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na min bɛ tali kɛ sanubɔlaw olu fana ka jɛkuluba dɔ bɛ yen société tigiw don wa fana sanubɔ bondon caman o bɛ a fana bolo min n'a tɔgɔ ko Zijin Gold nin kɔni ye siniwa tɔgɔ da ye an balimaw nka Zijin Gold in kun ko ale kɔni kun bɛna hakaja Allied Gold an balimaw ko u bɛna sa an balimaw ni kuma in kɔni fɔra sɔrɔ nasira fɛ sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw de bɛ kɛ nanzarakan minɛw bɛ mun wele ko enquêtes nana boloda sɔrɔ nasira fɛ se jumɛn bɛ e ni y'a san o tuma min mun sɔrɔ a kɔnɔ n kana na nafolo dɔ don a la hakaja n tɛ min sɔrɔ a la i tɛ min sɔrɔ i kɔrɔmuso ka kɔɲɔ na n'i tora k'o bɔ i kun kɔɲɔ ma tɛmɛ i laban b'i sigi k'a kɛ kasi ye o tuma min bɛ tali kɛ Zijin Gold la u ko o tuma an ka ko in kɛ ni jateminɛ ye o de y'a tɔ min bɛna feere a ma n'o bɛ tali kɛ Allied Gold la olu kɔni ka ye min fɔ o de y'a ye k'a fɔ ko olu bɛ se k'u ka nin société belebeleba in feere a ma min bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan an balimaw hakaja k'olu b'a feere a ma CFA wari miliyari 5 ani miliyɔn 500 ko olu b'a feere a ma o la o tuma u ko nin tɛ baasi ye nka an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra jateminɛw la ani kɔlɔsiliw la o tuma an b'o jateminɛ wa ko Allied Gold ko o tuma o dɔrɔn tɛ sanuko nasira fɛ dɔnniyabaw bɛ an na sajolakaw fɛ Mali kɔnɔ yan sanu bunakun kan hakaja an ye baara minnu kɛ o dɔnnen don min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛw la i n'a fɔ min bɛ tali kɛ fan yɛrɛw la an bolonɔw fana bɛ i n'a fɔ Konowari Ethiopie an ye projet baw kɛ olu fana kɔnɔna na o tuma a jɛɲɔgɔnkɛ ko nin tɛ baasi ye ne y'i ka nin bɛɛ lajɛlen mɛn o sɔrɔ nasira fɛ i bɛ fɛn caman ɲɛdɔn société caman b'i bolo hakaja dugujukɔrɔ fɛnko o bɔli la nka ne fana tɛ dunanya ko la dɛ barisabu ne fana bɛ ko in kɔnɔ min bɛ tali kɛ cɛw caman na ne ye o ɲɛdɔn barisabu ne bɛ ta in san kɛ n'o tɛ a t'i n'a fɔ ko fɛn tɛ n yɛrɛ bolo barisabu ne fana bɛ baara in kɔnɔ a mɛnna tɔni hakaja 100 bonyanko tɔni hakaja min bɛ tali kɛ sanu tɔni 100 na n'i ma farati ne ka bɔta diɲɛ seleke 4 yɛrɛ produit kɛnɛ kan sanni feere kɛnɛ kan e ko ne tɛ ɲini ka surunya o la wa nka nin n'a ta o ta n b'a fɛ k'i ta in sɔrɔ jango ka dɔ fara n ka kundama ani n ka hakɛ kan n'o tɛ n fana bolofaraw olu yɛrɛkɛlen don fan caman na jamana minnu y'olu fɔ jamana caman yɛrɛ fana bɛ yen hakaja min bɛ tali kɛ Zijin Gold la siniwaw n ka hakaja u ka nin kolon o fana y'a jira k'a fɔ ale bolonɔ bɛ o yɔrɔ in na sanni feere sira fɛ bɛɛ kɔni y'i se ko kɔni fɔ sa o ne bɛ se min na ne ye min kɛ fanga min bɛ ne na an balimaw bɛɛ y'i ka seko k'a da kɛnɛ kan min bɛ se manjali kuma na bɛɛ o f'i yɛrɛ ma a tɔ tora mun ye sa an ka sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ sa ko in bɛna kɛ cogo jumɛn na o sɛgɛsɛgɛli jaabi kɔni kɛra min ye min bɛ tali kɛ n'aw hakili b'a la an ka Mali faamaw ye sariya kolo dɔ boloda o 2023 min bɛ tali kɛ dugujukɔrɔfɛnw bɔlen la an ka jamana kɔnɔ a ka kan ka kɛ hakɛ dɔw kɔnɔna na jamana ka kan ka ɲin don a la i n'a fɔ ni nin n'a ɲɔgɔnna sanni feerew yɛrɛ bɛ kɛ k'a bɔ i bolo ka taa dɔ bolo jamana fana ka hakɛ minnu b'a kɔnɔna na sariya ko nasira fɛ ni juru t'i la hakɛ foyi t'i ni jamana cɛ min n'a sɔrɔ o ye hakɛ ye min n'a sɔrɔ o to mɛn i la nin bɛɛ lajɛlen de bɛ jateminɛ sariyatigiw ani hakɛ dɔnnaw fɛ o tuma ka sɔrɔ ka sira di sa aw bɛ se ka sanni feere latigɛ o tuma jamana yɛrɛ fana a ka ja o na jɔ a kɔkɔrɔ ja kɔlɔsiliw ni jateminɛw na a jateminɛna k'a fɔ an balimaw yɔrɔnin dɔw bɛ yen nɔ e ko kurukaseri ma ye o la de o tuma min kan ka sanni kɛ
n'o bɛ tali kɛ hakaja min bɛ tali kɛ zijingulu la o ko ko in bɛ yɔrɔ min e ko an danse na sumaya fɔlɔ wa o dɔrɔn tɛ a u nana dɔwɛrɛ min fara a kan siniwaw ka nin jɛkulu in u ko ka fara nin kuru ka seru kan anw ɲɛ b'a la hakaja e ka nin fɛn in bɛ jamana min kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ mali la kuma hakaja kow ka ca nin yɔrɔ in na kɔsa laban in kɔnɔ nafolo kɔni tɛ mankan fɛ o tuma na ko in bɛ jateminɛ cogo min na anw kɔni na dɔɔnin d'i ma nafolo la baara ɲɔgɔnya sira fɛ u na k'an ni ɲɔgɔn cɛ baara sira ye o tuma i n'o tɔnɔbɔ i n'o nafolo dɔ di anw ma wa anw yɛrɛ fana na dɔ di i ma an na jɛ k'o bɔtɔ an ni ɲɔgɔn cɛ hali ni sanni feere ma bɔ o tuma na a ka ja baara ɲɔgɔnyaw na to an ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a tɔ $295 wari la u y'o ta hakaja k'o di u ma k'u k'u boloma dɛmɛ ni o ye o dɔrɔn tɛ o na kɛ baara sira ye u ni ɲɔgɔn cɛ minnu n'a y'a sɔrɔ hakaja hali n'a y'a sɔrɔ an tɛ n'i ka yɔrɔ in kɔni san bilen nka an ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnyaw o na to sen na an na sanni feere boloda an ni ɲɔgɔn cɛ ka da ko caman ka jateminɛw ni kɔlɔsiliw kɔnɔ an ye fɛn minnu jateminɛ sanni feere kɔni o ma bɔ bilen nka min bɛ tali kɛ baara ɲɔgɔnyaw la o tora u ni ɲɔgɔn cɛ ni minɛ ka bila i da o ka fisa ni da langolo o ye kunnafoni suwadu bamakɔ bamakɔ wuladani ale de tun y'a fɔ b'a ye bi aw bonya b'a la. an balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten ko cɛ min natɔ filɛ n'a ye maa fo maa si kana kuma dɛ cɛ yɛrɛ min natɔ filɛ n'a yɛrɛ ma aw si fo bilen bɛɛ tɛna k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye wa kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ n bolokɔrɔ a tɔgɔ de ko nouvelle horizon ɲɛdankura a ko an balimaw tile fila in na kura tun kɛn bɛ ka lafiyaba di bamakɔ hakaja mali duguba caman olu ko tɛ baarika la o de y'a to nouvelle horizon ko ɲɛdankura an balimaw n si cogo ɲɛna bi nka a b'a to i bɛ ɲinɛ i salongo si cogo kɔ wa la an balimaw tamasiri dɔw ka kan ka jateminɛ tiɲɛ dɔ kɛ hali n'a y'a sɔrɔ kura kɔni bɛ k'i kun bɔ dɔɔnin dɔɔnin o wasa b'a la ka sɔrɔ yiriwa hakaja o bɛ ka na tile fila kɔnɔna na nka an balimaw n'a ta o ta an ye waati jan kɛ yan nɔ kura yɛrɛ yeli f'an kun bɛ ɲɔgɔn wele ko n'i ka telefɔni sɔrɔ a la k'a nana koyi an balimaw nin gɛlɛya gɛlɛya de da ye n'i y'u suma ɲɔgɔn ma nɔgɔya ma na hakaja hakilitigi b'a ni gɛlɛya dɔw suma ɲɔgɔn ma mun de kɛra n'a y'a sɔrɔ o kɛra yɛlɛma ye wasa jumɛn sɔrɔ la a bɛ maaw bila k'u hakili miiri mun na olu kɔni y'u ka sɛbɛnni galimukala ta u donna sugu fiyɛw kɔnɔ magazantigiw alimentation dala dumuniw mécaniciens ka taa se taayiriw ma sudelikɛlaw u taar'u da sumusumu nin tile fila min n'a sɔrɔ kuranko b'a la ka nɔgɔya kunun ko hakaja a kun tɛ nin cogo in na aw ye yɛlɛma jumɛn ye u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw kɔni kumana kosɛbɛ jango miyankaw kɔni n'i ye kuma bara di olu ma n'i m'a cɛ ka b'u da kɛrɛfɛ u bɛ kuma fo k'u da kɛrɛfɛla fila kɛ ɲaga ye an balimaw k'u kumana kosɛbɛ dɛ jango hakaja n ba somaw n'o ye maninkaw ye olu y'a jira k'a fɔ sugukɔnɔmaw ko an balimaw ko nin tile fila in na u bɛ min bɛ tali kɛ kuranko a ɲɛmaw dɛrɛkitɛriw ka taa se hakaja a minisiriw ma k'u b'u fo an balimaw jango olu ka fɛn kɛnɛw u kun b'a bila firiko kɔnɔ u bɛ n'a sɔrɔ an balimaw a bɛɛ lajɛlen ji bɔlen don u bɛ toli fo k'u kasa bɔ k'a sababuya kɛ kurandanya ye nka tile fila in kɔnɔ a barika ala ye Asimi Goyita k'a ni ce minisiri min bɛ kuranko kunna ani dɛrɛkitɛri k'u b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni nin kɛra hakaja min bɛ tali kɛ alimentation baarakɛlaw ni nin kɛra olu ka kuma ye a ye na taayiriw fan fɛ dɛ olu ko an balimaw olu bɛ minisiri fo fɔlɔ hakaja ka barika da nka a ka ko in don senna fo ka to seli waati ma dɛ bari sabu seli waati de ye olu n'u ka layirutigiw musow o ka ja u ka bolokuru waati ye bari sabu olu bɛ layiru min di musow ma muso kɔni da de n'a nana a tulo tinɛ kɔni da de fini kɔni ma kala n'i y'o fɔ muso min b'i fo n'i yɛrɛ ko maa sɛbɛ kun don o don de a b'i dɔgɔya o tuma ko minisiri ka jɔ nin jɔyɔrɔ in na a ka to nin jɔyɔrɔ in na fo ka se seli waati ma olu b'o ɲini a fɛ yaasa olu ka rendez-vous ka to a cogo la u n'u jɛɲɔgɔnw u baarakɛɲɔgɔn n'o ye musow ye yaasa layidu ka to a cogo la an balimaw mécaniciens an ka jan n k'a fɔ min bɛ tali kɛ soudeur la olu kɔni ko an balimaw anw porte dilannaw n'an ka finɛtiri dilannaw jango anw kɔɲɔmuso furulaw anw caman bɛ yen anw kun ye olu ye k'u to yen koyi karisa tɛ tiɲɛ fɔ n'i taara i ka kɔɲɔ porte kɔni don a bolo i ka kɔɲɔmuso ka finɛtiri n'i ma farati kɔɲɔ don b'a sɔrɔ finɛtiri bɛɛ lajɛlen ma dafa an balimaw ko o kun kɛra sababu ye danaya kun wulila ka bɔ olu n'u ka hakaja kiliyan caman cɛ bari sabu i bɛ essence de ta k'o kɛ groupe yɛrɛ kɔnɔ essence yɛrɛ min waati la a sɔrɔli yɛrɛ fana kun ma nɔgɔn
wa an balima ha e ti min sɔrɔ moriya la n'i taara o dɔ kɔlɔsi la k'i sigi malo de b'a kɔfɛ dɛ e ka taa gurupu luwe n'a tɛ i bolo ka esansi san k'a k'a la an balimaw k'i bɛna hakaja maaw ka sudeli kɛ n'i ma farati an balimaw i y'a dabɔ min kama foroko ni na to a doki sira la dɛ nin n'a damadakulu k'olu ka kiliyan caman kun bɛ min kun y'i kɔ don olu la nka ala barika général Asimi Goyita miyanka cɛ mali faama fɔlɔ k'u b'a fo jango ministre min bɛ kuranko kunna ko tile 2 laban in kɔnɔ olu ɲɛ b'a la k'a fɔ yɛlɛma min bɛ ka na ala k'a kɛ badabada ye yarabi an bɛ fɛn min ɲini ala k'a kɛ ten kunnafoni nouvelle horizon ɲɛdan kura a fɔ b'a kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. an balimaw a bɛna ta bamananw olu ko ten ko fali kɔni bugɔli o ye kɔrɔlenko ye nka k'i da bara la k'a kingamaki maaw ni ɲininka dɛ ko o tuma fali ye ko wɛrɛ fana k'e la dɛrɛ n'o tɛ i ye waleya min k'a la nin a bɛ maaw dabali ban kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ min tɔgɔ ko Suwadu Bamakɔ wuladani yan folila denmisɛnw ko u bɛ mali denmisɛnw k'u seere ka diɲɛmaa k'u seere ka faamaw da u kan waleya jugu min b'a la ka kɛ yanfolila marabolo kɔnɔ olu ka dugukolo kan a kasara n'a kɔlɔlɔ bɛ ka kɛ sababu ye da la dumunifɛnw dannifɛnw an balimaw min bɛ tali kɛ olu yɛrɛ ka ji min daw baganw an balimaw a bɛ ka kɔlɔlɔ lase bɛɛ ma sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ dɔ de kɛra u fɛ sifinnakaw minnu bɛ yanfolila marabolo kɔnɔ jango dugu kofɔlen dɔ bɛ yen n'o jeunesse o de ye nin ko in sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ dakun dugu in yɛrɛ tɔgɔ ko Gwana denmisɛnw de wulila u ka ɲɛmaa Sumeyila Jakite fulakɛ a n'a ka maaw de welela ka yaala yaala kɛ maa minnu n'a sɔrɔ u bɛ a bolo association ba do jango u kɔkɔrɔ donnen do u ka maaw fɛ yanfolilaka minnu sigilen bɛ diɲɛ jamana yɛrɛw kɔnɔ u ye cidenw de bila ka commission ba wuli jɛkulu an balimaw o don na an kɔrɔ ka t'u ɲɛda sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yanfolila a n'a marabolo kɔnɔ dugumisɛn ni dugu kumabaw u ka cidenw sera a bɛɛ kɔnɔ ala kan'a kɛ an balimaw ɲɛ dara fɛn kan u kun man ka se kɛnɛ kan koyi an balimaw u ye mun ye dɛ u ye min ɲɛfɔ an balimaw sɛbɛnnikɛlaw ko olu ye min fɔ hakaja a ka ca nka ala kumabaw filɛ nin ye u y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ fleuve bale n'u bɛ tali kɛ babolofara min bɛ tɛmɛ yanfolila marabolo fɛ n'a sɔrɔ olu ka sɛnɛfɛnw bɛ balo a la u ka baganw bɛ t'u da biri a la k'a sama an balimaw olu yɛrɛ fana hakaja u ka jiko mago bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa a la finikow jila mako bɛɛ hakaja fo ka taa denmisɛnw bɛ t'u ko a la an balimaw u yɛrɛ b'a ta ni ka n'a kɛ fiɲɛ kɔnɔ k'a dasi k'a min an balimaw ni n'a damadankulu ja min bɛ tali kɛ daraki la sanubɔ manji min bɛ yen n'a bɛ ji kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ an balimaw fo ka taa se produit lankolon minnu n'a sɔrɔ olu bɛ kɛ sanu na k'a ko yaasa sanu bɛ se ka jɛ ji la cogo min nin camanba de u taara bɔ o de kan u ko ja a barika ala ye koyi janw sigilen don aw bɛ ɲini ka na anw n'an ka duguden bɛɛ lajɛlen fa o tuma na u ma ko in kɛ dɛlɛjan ye koyi u ko bi kɔni ye tarata ye o tuma sibiri nata an kɔrɔ n'o y'a sɔrɔ maa min ka daraki bɛ yen olu ka sanubɔyɔrɔ ninnu na walima olu ka hakaja damanda ninnu na u ka bada in n'a ye u n'a bɛɛ lajɛlen ta ka taa di mali faamaw ma faamaw ka kɛ seere u kɔni bɛ nin tile damadɔ di u ma bɛɛ k'i ka daraki ta ka b'u ka hakaja min bɛ tali kɛ yanfolila marabolo kɔnɔ n'i m'a ta o tuma yanni sibiri cɛ sibiri don kɔnɔ ko denmisɛnninw b'a ta ka taa di mali finitigiw ma walima faamaso min ka surun u la o tuma a tɔ bɛ tɛmɛ ni faamaw cɛ o tuma ko kulo kunnandi bɛ ladilikan mɛn ko bɛɛ ka boli ka t'i ka darakiw ta an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana kolo suma sentelimana waati b'an kɔ k'an giri i n'a fɔ kɔɲɔmuso hakaja kɔɲɔmuso bilalaw an balimaw hakaja bɛn de servo an balimaw yɛrɛwolo a ɲɛma adama jara ka bɔ kati bɛn le servo an balimaw k'a ka kiri baaraw kɔni olu jaabi labanw bɔra san 5 kaso dir'a ma san 4 an balimaw k'a n'o kɛ kaso kɔnɔ mɛk'u la wa fana san 1 dɔ o kaso kɔni o n'a juru don a la sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn waati n'a koro kama bakurubaya la yirala k'a fɔ bɛn le servo kɔni hakaja kiri kɔni nasira caman na o kɔni ye a ye jalaki sɔrɔ olu caman na i n'a fɔ 2023 waati la ko in daminɛna o waati la 2024 février kalo an balimaw fo kana se hakaja condamnation minnu tugura o bɛɛ lajɛlen la nin bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan bɛn le servo ko kiritigɛlaw kɔni hakaja jalakili caman bɛ a kan nka san 4 laban min dilen filɛ a ma k'a bɛn'o de kɛ kasobon kɔnɔ n'o kɛra an balimaw k'a bɛ bɔ san 1 dɔ ko a bɛn'o kɛ a sen ka taama la nka kiri hakaja o san 1 juru bɛ a la o kɛra anw ka hakaja journaliste fana na Siyana Takiyo an ka cɛkɔrɔba an balima fana ka kiri jaabiw bɔra ka bi ten ŋami min bɛ tali kɛ san 1 kaso bɛnbɛn u y'o d'a ma san 1 kɔni bɛna kɛ cogo di u y'a yira k'a fɔ kalo 6 anw ka cɛkɔrɔba k'a b'o kɛ kɔgɔbolo 4 ni ɲɔgɔn cɛ kasobon kɔnɔ a tɔ kalo 6 k'u b'o juru don a la n'ala sɔnna a ma k'a b'o kɛ taama la
nka k'a dɔn ko a bɛ taama na ko kasoladen don an balima o kuma o kɛra o fana ka kiri jaabi an bɛ dugawu kɛ jamana ala k'a kolo suma mali yarabi a bɛ basigi ni sira o sira ye ala t'a la ka kɛ ten hippodrome polisiso fana ko an balima k'u b'a ladɔnniya k'a fɔ olu ye siganama maa dɔw minɛ minnu n'a sɔrɔ u y'u bila ka taa kiri ka bolo kan minnu yera ka sɔrɔ marifaw tun bɛ u bolo moto zonw ani maa caman yɛrɛ maa 6 u bɛ se u ma k'u kɔni bɛ kiri tigɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ala k'a kolo suma o de fana na dansigi kibaruyaw la bi Burama Sanogo ne sera ka baara min kɛ k'a lase aw ma o tun ye nin Augustin a n'a ka jamakulu Yusufu ka taa se surakakɛ Akaja Sibi k'a fɔ ka waliɲuman dɔn olu tun bɛ ka fara Hayidara Kashifu kɛ Grand B ale tun bɛ arajo kɔnɔ ka kumakan sanuman sama ka bɔ a kɔnɔ k'o lase aw ma ala ka sini fara an si kan. Okay.